Coupe d'Afrique des Nations kan cɛ kɔrɔbalenw ta ko kun kan farafina sɛnɛdɔrɔnta ɲɔgɔn kunbɛba ko don sibiri nata janvier kalo tile 13 san 2024 na a bɛ daminɛ Côte d'Ivoire kaw fɛ yen. Senegal bɛ labɛnni na. Lion de la Tiranga kɔni n'o ye Senegal forobatɔn tɔgɔ ye. Labɛnniw bɛ senna a fan fɛ. Senegal ye se sɔrɔ Niger kan badenya sɛnɛdɔrɔnta ɲɔgɔndan dɔ la. Senegal cilu 1 Niger kanankolo. O jaabi ma Senegalikaw jigi sigi. Nama Jara VOA lasigiden Dakar bɛ ɲɛfɔli k'an ye. Senegali waraw ye celu kelen min don Niger tolantantɔn na o ma mɔgɔ caman jigi fa Senegali jamana kɔnɔ. O dɔw yɛrɛ y'u danaya bɔ waraw kan kabini sisan farafina ka nin kan tolantan na Côte d'Ivoire jamana na. Nga a bɛ komi Senegali dege karamɔgɔ Aliou Cissé ye kulu filanan de ladɔn u ni Niger tolantan in na. O la Aliou Cissé yɛrɛ ku tun ka kan ka celu caman dɔn. Effectivement, beaucoup de gens espèrent. Tiɲɛna mɔgɔ caman jigi tun b'a kan k'a fɔ k'an bɛ se sɔrɔ celu 3 walima 4 yɛrɛ Niger kan. O ye tiɲɛ ye an tun bɛ se ka tɛmɛ celu 1 kan ni tolantan ɲɔgɔn kunbɛn in na. Nga laɲini tun ye de walasa bɛɛ lajɛlen sen ka se ka don tolantan ɲɔgɔn kunbɛn in na. Mon staff c'était de faire participer tout le monde. A ko Senegalikaw k'u hakili sigi bawo u ka tolantannaw bɛ k'u labɛn walasa ka se sɔrɔ kan ni tolantan in na. On a énormément de An dalen b'a la bi kosɛbɛ ko an ka tolantannaw olu y'a jira k'a fɔ k'u bɛ se ka tolantan ɲɔgɔn fɛ hali n'o y'a sɔrɔ gɛlɛya dɔ sɔrɔla an ni Niger ka tolantan in na. Jigiya caman o b'an na. An b'a dɔn fana ko Senegal ma kɔnɔlen don farafina kan tolantan ɲɔgɔn kunbɛba in na. Nga anw de ka kan k'an ka tolantan ko ɲuman k'o kɛcogo matarafa walasa an ka se ka sebaya sɔrɔ. Bawo mun nafa ka bon an bolo kosɛbɛ o ye an ni Gambi ka ɲɔgɔn kunbɛn in de ye. Contre la Gambie. Nin teriya tolantan in na Senegali celu donna ŋana Sadio Mane tun tɛ kɛnɛ kan tɛnɛn don bawo a tun bɛ kɔɲɔ so kɔnɔ. Kunu Senegali jamana kuntigi Macky Sall ye Senegali drapeau di tolantanna 27 minnu sugandira nin kan nin na. Kabini suro Senegali waraw sera Côte d'Ivoire u ka tolantan fɔlɔ kan nin na bɛna kɛ tɛnɛn nata u ni sigiɲɔgɔn jamana cɛ Gambi groupe C kɔnɔ. Nama Jara, Dakar, VOA Bambara. Jamana minnu bɛ na u ni yɔrɔ ta kan Côte d'Ivoire kɛnɛ kan Burkina Faso sɛnbɛ olu la. Burkina Faso forobatɔn bɛ k'a ka degeli labanw sigi sen kan Dubaïkaw fɛ yen. A bɛ tile damadɔ bɔ sisan. Badenya sɛnɛdɔrɔnta ɲɔgɔn dan Burkina Faso ni RD Congo ni ɲɔgɔn cɛ o sɛnbɛ labɛnniw na. Kader Traoré VOA lasigiden Wagadugu bɛ Dubaï an k'a lamɛn. Yasa ka se ka taa tariko ɲɛnaman kɛ kan 2023 natara Burkina Faso ka senatulontankuluba min bɛ cɛlakanw kofɔ n'an ko Etalon de Burkina olu ye o yɛrɛ sɔrɔ Dubaï ni ale ye Émirats Arabes jamana dugu dɔ ye ka se ka taa o yɛrɛ labɛn. Dɔgɔkun 2 kɔnɔ olu ye baara kɛ ni u ka degeli karamɔgɔ ye baara min bɛna olu tanga ka bɔ fiɲɛw ma ani ka se ka u kɔrɔ gwɛlɛn kosɛbɛ yanni olu ka taa groupe D kɔnɔ min bɛna sigi Buake dugu kɔnɔ. Firma Sanu ye Burkina Faso ka degeli karamɔgɔ dankan ye ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye olu ye baara min kɛ. An ye premier baara ni a kɛra pour que bɛn ka kɛ an bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ voilà o min fɔ tubabukan na cohésion. Après an ye fanga baara kɛ pour endurance an ye travail technique ani tactique fana kɛ terrain na. Après an bɛna filɛ sisan nafa bi système na pour que an ka se ka machine ɲɛnamaw kɛ. Burkina Faso ka senatulontan olu kɔni o ye teriya balontan kɛ Iran jamana ka équipe ye. Burkina Faso bɛnna Iran ɲɛfɛ celu 2 ani celu 1. O bɛɛ n'a ta Steve Yago n'ale ye Burkina Faso ka kɔfɛta taanikɛla dɔ ye ale ko nin stage nin kɔni a kɛcogo ɲana. Anw bɛɛ ye baara kɛ ni an sɛbɛ ye olu y'a kɛ an bɛɛ nisɔn ka di nka ɲani an ka se Côte d'Ivoire jamana na anw bɛna teriya balontan kɛ ni Congo ye u bɛna se k'a to anw ka labɛn ɲanama ɲani an ka se Buake dugu kɔnɔ. Etalon ka senatulontan taanikɛla 2 olu ma se ka na Dubaï jamana kɔnɔ o ye Issa Kabore ye ani olu yɛrɛ ka kapitɛni Bertrand Traoré ni olu tora Angleterre. Olu bɛna o tɔɲɔgɔn kunbɛn Buake dugu kɔnɔ sira surunna. Nin tun ye Kader Traoré kumakan ye ka bɔ Dubaï Émirats Arabes Unis jamana kɔnɔ VOA Bambara tɔgɔra. Mali la Mali farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidilaw ka tɔn AGSM ye dɛmɛ sɔrɔ. Dɛmɛ dɔ bɔra Mali sɛnɛdɔrɔnta fédération yɔrɔ n'o ye CFA wari miliyɔn 10 ye ka di AGSM ma. Dɛmɛ wɛrɛ bɔra Mali farikolo ɲɛnajɛ minisiriso yɔrɔ n'o ye CFA wari miliyɔn 5 ye ka di AGSM ma. Ka kɔn dɛmɛ 2 ninnu ɲɛ dɛmɛ wɛrɛw dira AGSM ma kani labɛnniw hukumu kɔnɔ.
VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré ka la seli don